Foli ni waleɲumandɔn an b'o kɛ k'o di bɛɛ lajɛlen ma. An b'a fɔ nin baara ninnu ka san sɔrɔ aw ka cɛsiri ni aw ka wuli ka jɔ o de b'a kɛ an bɛ san sɔrɔ waati bɛɛ lajɛlen na. An ka jɛmukan ninnu olu ka sɔrɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen fɛ aw ka cɛsiri ani aw ka baara ɲumankɛw mun ye ka se ka an ka jɛn ninnu yɛlɛma k'u cari diɲɛmaa bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na an bɛ aw fo la ka waleɲumandɔn ka tila ka aw barikada. An bɛ ayiwa halisa ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bi an b'o kɛ k'o di Mamadu Nfa Senpara honorable ka fo teliya yɛrɛ kɔni na fo ka taa se min bɛ tali kɛ sarangosi saran cɛw ni musow Mali a ka diya diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ko saran anw bɛ a fo nin waati in na ka taa se Kalilu Senpara Universel Media tuluko ɲuman min ye moteur tulu ye ka a daminɛ moto fo ka taa se katakatani ani a kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma. Ayiwa ka se ka i jigi k'a sigi k'i hakili yɛrɛ kɔni kolonfɛn sigi k'i to i ka bolimafɛn yɛrɛ sanfɛ. Ayiwa turuko kara o kana e sɔrɔ tuguni f'i ka super GT n'i y'ale sifilɛ ne ko a kɔrɔ i tɛna fɔ maa si den kelen ɲɛna. A sɔrɔ yɔrɔ o kɔni o ye Universel Media kɔni kɔnɔna ye. Ayiwa a fitinin fo ka taa se a kumaba yɛrɛ kɔni ma. Ka b'o la an bɛ don min ye UBA yɛrɛ kɔnɔna la bi an bɛ Muktar Soso ka fo ani a baarakɛɲɔgɔn kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen UBA kɔnɔna la an b'u bɛɛ lajɛlen fo. Ka bɔ UBA kɔnɔ an bɛ boli ka don an ka impôt kɔnɔna la nin nɔ min ye Madame Ba Fanta Sise ka fo fo ka taa se Madame Siribe Fatumata Bagaga ka foli ni waleɲumandɔn kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na ka tila ka impôt min ye commune Korofinata ye ka bɛɛ lajɛlen fo ninnu tɔgɔ la. An tɛ bɔ fiyewu n'an ma don an yɛrɛ kɔni ka mairie kɔnɔ. Ayiwa maire la mairie ayiwa ka fo ka waleɲumandɔn. Ayiwa maire olu ka danni sanji o de ye Umaru Togo ka fo nin waati in na wulikajɔ ni baara ɲuman min cɛsiri min ni a b'o kɛla yaasa sigida maaw fo ka taa kɛ commune 1 a fan o fan lafiya olu bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na an b'a fo ani a ka baarakɛɲɔgɔn a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka daminɛ mairie ba yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Korofina fo ka taa se mairie kelen o kelen olu bɛ an ka sigida quartier kɔnɔna la an b'u bɛɛ lajɛlen fo ale ni conseil ka bɛɛ fo mairie baarakɛla bɛɛ lajɛlen. Ka bɔ teliya la an bɛ taa PASEM kɔnɔna la halisa min ye directrice coordinatrice ye k'ale yɛrɛ fɛnɛ fo ayiwa Madame Jabate Alima Traoré le grand bad spécialiste en passation de marché alu Badara Traoré ka fɛnɛ fo nin waati in na. An y'a fɔ tani ka segin ye bana ye a tɛ jɔ ni foyi to ye anw bɛ taa an bɛ segin. Universel Media diɲɛ izinibaw ka minɛɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba Universel Media ko la dege n'a tigi man kan. Minɛɲumanko jala ka to Universel Media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma kana di jamanadenw ma sɔngɔ dama tɛmɛndiya la. Universel Media ta ye wasa dan ye télé sugu bɛɛ a n'a tabelew climatiseur sugu bɛɛ radio sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batterie ani groupe électrogène kan a kuranman ni a batteriman ani jisama mansin u ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansinw humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen Universel Media i ye ko ye fɔ ko ban. Universel Media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 Universel Media minɛɲumanko ta bali dan bali sɛgɛn bali ladege bali. An y'a fɔ n taara n nana a tɛ dantigɛli jan kun bɔ bi i b'a ye sɛbɛn fɔlɔ min ma ɲɛkɔrɔ o de ye soir de Bamako ye o bɛ bɔ ko 6,000 ani 5 o la bi sɔgɔmada in na min ye soir de Bamako ye ale ka wulikajɔ bi a bɛnnen bɛ Mali finitigilakaw olu ka laseli min n'o ye laada laseli ye o kɔni o bɛ kɛ i b'a fɔ bamananw yɛrɛ kɔni b'a fɔ u ka kuma la ko suruku ni bakɔrɔni olu ka jɛ hali ni suruku muso ma sogo dun
a kɔni a tɛna nagoman kɛ i b'a ye k'a fɔ Mali finitigilakaw olu ni irisi ka jɛ mun yɛrɛ kɔni bɛ senna a kɛlen bɛ sankɔrɔta ni kunkɔrɔta ka ɲɛsin anw ka finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni ma bi an bɛ waati min na an y'a fɔ laadala laseli min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ an bilalen filɛ ni o kɛnɛ dɔ kan Mali finitigilakaw olu ye opération aéroportée n'o ye ka se ka anw ka kɛlɛkɛcɛw ayiwa k'olu cɛ doyi ka tɔ ni olu ye kɛlɛdagaw yɛrɛ kɔni na a siɲɛ 10 o kɔni o sɔrɔla nin kalo in yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an taara Togodobugu fo ka taa se aji wɛrɛ ni ale ye ɲonu mara ye ayiwa ka bɔ yen Mura ayiwa Mura kɛlɛ ma ja n'a fɔra bɛɛ lajɛlen de kɔni b'a dɔn ale ye Jɛnɛ mara ye ka taa Lawuru Kera nin bɛɛ lajɛlen bɛ Tɛnɛngu ale ni Jafara bɛ yɛrɛ kɔni fɛ ka b'o la i b'a ye k'a fɔ a bɛ fɔ min ma ko mission 18 min ye reconnaissance ye ka jugu k'u lasa ayiwa min ye ayiwa bɔnɛ ani balawu ka se ka o fɛnɛ yɛrɛ kɔni jugu kan o kɛra yɔrɔ min na o dɔ de ye Tugu ale ni Fabakɔrɔ ni ale yɛrɛ bɛ ɲɔnɔ mara fɛ Mura an seginna kan ka taa Jɛnɛ ale b'o mara fɛ Lawuru Kera o ye Tɛnɛngu fo ka taa se Jafara bɛ ale yɛrɛ kɔni ma Bojo ni ale yɛrɛ bɛ Bajangara mara fɛ ani a dafɛ dugu ayiwa i b'a ye k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka fara Bangasi yɛrɛ fɛnɛ kan o dafɛ dugu olu yɛrɛ kɔni b'a la min ye Menaka ale yɛrɛ kɔni kayangayan fan fɛ Lilowoyi ale min ye ayiwa Menaka mara ye ka b'o la ayiwa yɔrɔ min bɛ n'a bɛ f'o ma ko Manjakoyi ale ni Bura fo ka taa se Kɛnparana ayiwa ale yɛrɛ kɔni ma i b'a dɔn k'a fɔ kunnafoniw b'a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na Banbaciw u dogotu min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ min ma u ka sanctuaire a 10 ayiwa min ye mugujugu kɔni kɛra olu kan yan kɔni kun ka di ni yen ye a sen fɛ Banbaci 19 olu kɔni ye jeli ale ni fɛn wɛrɛ hali n'a tɔgɔ ma fɔ hakili ka taama kumaw olu yɛrɛ kɔni nɔfɛ Banbaci siga kelen bɛ maa 59 min na olu yɛrɛ kɔni minɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɔnu mara la fo ka taa se Tɛnɛngu Jɛnɛ Bajangara ale ni Bangasi Mali finitigilakaw u ka cɛsiri halisa kɛlɛ in yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o kɛra sababu ye min b'a to pick-up 5 o kɔni o minɛra Banbaciw kɔ u bolila k'o to ale ni moto 11 fo ka taa se min ye mugujugu n'u b'o fili anw ka kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ kɔni ɲɛ nka i b'a ye k'a fɔ halisa kɛlɛkɛcɛw ka cɛsiri n'u ka baaraw o de kɛra sababu ye Banbaciw u sigicogo min yɛrɛ kɔni kun bɛ yen nɔ ayiwa a bɛɛ lajɛlen kɔni yɛlɛma bari i b'a dɔn k'a fɔ taayɔrɔ t'u la dogotu t'u la u t'a dɔn u b'a kɛ kɛni kɛcogoya min yɛrɛ kɔni na bi an bɛ waati min na o de kɔni nana kɛ sababu ye Mali finitigilakaw olu kan ka wuli ka jɔ min yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ min bɛ kɛ dɛmɛ ye ka se malidenw an'u bolofɛn yɛrɛ kɔni ma o caman yɛrɛ kɔni o sabatira nin waati yɛrɛ kɔni na chef d'état major n'o ye finitigilakaw u ka ɲɛmaayaso olu y'a yira k'a fɔ waati tɛmɛlen ninnu kɔni a ma nɔgɔya bari ka d'a kan i b'a ye kɛlɛ kɔni a gɛrɛntɛla hali n'o y'a sɔrɔ digiba o kɔni o kɛra Banbaciw yɛrɛ kɔni na bi an bɛ waati min na nka min ye Acharan mara ye n'ale bɛ Tɔnbɔkutu yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa fo ka taa se Sarakala n'o ye Segu mara ye ani Kolonba min bɛ tali kɛ Nara yɛrɛ kɔni mara la a fo ka taa se min ye Bura ayiwa Sikaso mara kɔni na i b'a ye a bɛ fɔ min ma ko Obi ni u y'o olu dɔw kɔni fili ani ka mugujugu k'olu dɔw fili anw ka Mali finitigilakaw ɲɛ o baara min kɛra o kɛra sababu ye maa 5 olu kɔni ni binna an bɛ dugawu don kɛ olu ye ka taa se maa 11 joginda o kɔni o y'olu sɔrɔ ka dugawu don ko olu yɛrɛ fɛnɛ ye lafiya o bɛ se ka sabati cogoya min na nka min ye finitigilakaw u ka ɲɛmaayaso kɔni ye wele da malidenw yɛrɛ kɔni ye anw ka an sɔbɔ min ye Banbaciw u ka walejugu min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ an kana don u fɛ u ka ko foyi den kelen na nka ni kunnafoni yɛrɛ kɔni fɛnɛ b'an bolo ka di min b'a to dan bɛ kariw la an k'o fɛnɛ kɛ an taalan ye fasili sɛbɛnna Umaru Ongoyiba fɛ an ye min sama ka bɔ Soir de Bamako ale kɔnɔna la halisa an bɛ to Soir de Bamako ale halisa a hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a fɔ anw ka dalen na an b'a fɔ cogoya min na ayiwa maa min kɔni balo bɛ fugulantɔma la o mana maa min ta jɛngɛnen o ni si bɛ ko o tigilama kɔni nɔfɛ min ye malidenw ye a bɛ waati jan bɔ olu yɛrɛ kɔni u mɛnna min ye u ka dusumakasi ka se k'a yira Orange ale ni Move Africa Malitel ayiwa tɔɔrɔ ni gɛrɛntɛ ni gɛlɛya min
n'u yɛrɛ kɔni bɛ k'a sigi malidenw yɛrɛ kɔni dala i b'a ye k'a fɔ nanzara jamana walima anw dafɛ dugu la n'a y'i ja appel yɛrɛ kɔni kɛ telefɔni na i k'i tɛgɛ bɔ bitɔn rouge kan nka mali la min ye anw kɔni ka appel ye n'an y'a da kan dɔrɔn an tɛgɛ kɔni bɛ bitɔn rouge kan ayiwa min ye ka se k'a to répondeur o min bɛ bɔ anw ka wari la o kana se ka sabati cogoya min na nka jɛkulu min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ olu ma Remacoter n'a bɛ fɔ réseau malien des consommateurs de téléphone mobile minnu ni olu kɔni bɛ ayiwa téléphone ayiwa ka olu k'u ka baarakɛlaw ye u magoɲɛlaw ye an bɛɛ b'a la o i b'a ye k'a fɔ olu kɔni ye ni téléphone soba fila minnu bɛ anw fɛ yan nɔ k'u wele kiribon na k'a sababu kɛ ayiwa répondeur min n'a bɛ tigɛ anw kun dɔrɔmɛ 1 ale ni dɔrɔmɛ 2 a taar'i jɔ fɔ miliyari 176 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si la i b'a ye kiri baaraw o kɔni o kɛra kabini waati jan a bɛɛ yɛrɛ kɔni senna i b'a ye Bamako cour d'appel ale kɔni y'a jira kabini novembre san 2021 waati min ye ni téléphone soba fila ninnu ye u ka miliyari 171 ka se ka o sara malidenw yɛrɛ kɔni ye a bɛ fɔ min ma ko miliyari 1 k'o fɛnɛ sara tɔɔrɔ ale ni ayiwa a tɔnɔ min kɔni kan ka bɔ malidenw yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa an bɛɛ lajɛlen na dɔɔni sɔrɔ ni senfɛ ni ala ma baasi kɛ o kɔni kɛra gɛrɛntɛ ye bi i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na o kɔni de ye wari min n'a kan ka don anw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tigɛ hali n'o y'a sɔrɔ nin tilacogo kɔni a na kɛ ni kamana guwan ye nka bi an bɛ waati min na jɛkulu min yɛrɛ kɔni ye nin baara kɛ n'o ye Remacotem olu kɔni ye a jira k'a fɔ jɛkulu kelen tɛ jɛkulu minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna la a bɛ t'i jɔ fɔ 360 kɔni ɲɔgɔnna si la ninnu bɛɛ lajɛlen de kɔni bɛ ka wulikajɔ kɛ anw téléphone cilaw ni an mago dilannaw ayiwa n'o bɛ kɛ ni téléphone ye olu yɛrɛ kɔni tɔgɔ la bi u ye jalaki dɔrɔn yɛrɛ kɔni tɛ min ye wale min ni Orange ni Malitel bɛ k'a kɛ anw na k'a da kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen kiiri tigilamɔgɔw olu ye tiɲɛ di ayiwa min ye ayiwa ni jɛkulu belebele minnu kɔni farala ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka nin wari ninnu ka se ka o bila min ye malidenw yɛrɛ kɔni tɔgɔ la nka i b'a ye k'a fɔ o min yɛrɛ kɔni kɛra kabini waati yɛrɛ tɛmɛlen na a kun yera k'a fɔ min ye u ka wari sɔrɔ sira minnu yɛrɛ kɔni bɛ tɛgɛ kun ka se ka sigi olu kan min b'a to malidenw bɛ se ka u ka wari yɛrɛ kɔni sɔrɔ cogoya min na nka i b'a ye kiiri tigilamɔgɔw u bɛ a doncogo ani a bɔcogo yɛrɛ kɔni dɔn ɲɔgɔn na olu de kɛra sababu ɲuman yɛrɛ kɔni ye tuguni yaasa nin cakɛda fila in u tɛgɛ kɔni bɛ se ka da u ka wariw kan ka baara kɛ min b'a to ayiwa a ko ninnu a bɛ se ka sara dɔɔni an bɛ cogoya min na i b'a ye bi an bɛ waati min na wari in a ka ca min ye miliyari 170 ani kɔ yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si ye bi o de kɔni bɔra anw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kun n'o ye répondeur de kɔni baara ye o kɛra sababu min ye Orange ni Malitel ayiwa bi an bɛ waati min na olu kɔni tɛgɛ dalen b'u u ka wari kan nka kiiri min yɛrɛ kɔni n'a a tigɛra tuguni ka bɛn ni kunu yɛrɛ yalima o kiiri sira kelen ye a bɛna tɛmɛ nin sira kelen in fɛ wa ka se ka tɛgɛ sigi u ka compte ninnu kan yaasa u ka se ka anw ka wari k'a bɔ k'a compter k'a di an bɛɛ lajɛlen ma ni bɛɛ lajɛlen kɔni b'a ta da dɔn ayiwa an kɔni na an ka jatew kɛ yaasa ka se ka an ta sɔrɔ a sira yɛrɛ kɔni fɛ nka kiiri min kɛra kunun yalima a bɛna kɛ o cogoya kelen na wa nka ɲininkali yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ayiwa yaasa donna nataw la ni a jaabi kɛra mun ye an na o sama k'o di aw yɛrɛ ma a sɛbɛnna Mayimuna Dunbiya yɛrɛ kɔni fɛ ka bɔ min ye soir de Bamako kɔnɔna la ale kɔni Mayimuna ani a tɔgɔman caman kɔni ma kɛ kelen ye hali n'an bɔr'o kɔnɔ an bɛ sɔrɔ ka don an ka indépendant kɔnɔna la indépendant fasiri jɛkulu ale bɛna i tɛgɛ sigi min ye jumɛn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a fɔra Arasi Baci anw ka jamana in kɔnɔ maa min ni a yɛrɛ kɔni dogolen tɛ ayiwa hali n'o y'a sɔrɔ maaw ko k'a bɛ tiɲɛ fɔ kafetigi ye ka se k'a ka buru jalan ka se ka o yɛrɛ kɔni k'o bila kun nka a ko a bɛ ka taa yɔrɔ min kan e ko Arasi Baci n'a ma a kɔlɔsi an bɛ taali taa cogoya min na ni kasobon yɛrɛ kɔni ma bi a kan e ko a na kɛ min ye ayiwa geribu yɛrɛ kɔni ye kasobon yɛrɛ kɔni kɔnɔna la in koyi bamananw b'a fɔ u ka kuma la ko ni misiri magan kɔni ka bonbon o mana bin bɛlɛ la ayiwa ko taka mugan o kɔni o dabɔlen de kɔni filɛ Arasi Baci a yɛrɛ tun bɛ min laɲinina waati jan hali n'o y'a sɔrɔ a ma fɔ a da la ayiwa o de tun ye min ye kasoladon yɛrɛ ye ayiwa o de kɛra sababu ye kumaw a kɔni a kun b'a ta k'a da ɲɔgɔn kan kabi waati tɛmɛlenw na min ye ka ɲɛsin jamana marabagaw olu yɛrɛ kɔni ma nka bita in ayiwa i b'a ye k'a fɔ ka bɛn ni n'o ye jɛkulu min yɛrɛ kɔni bɛ yen n'o ye fanga ɲinitɔn ye Sumeli Buboyi Mayiga ala ka ɲin'a la ale ka fanga ɲinitɔn min yɛrɛ kɔni tun bɛ yen olu ka lajɛ n'a bɛ fɔ min ma ko 3e conférence nationale l'Alliance pour la solidarité au Mali
convergence wa olu kɔni ka lajɛ senfɛ kuma yɛrɛ kɔni dira Aras Bachi yɛrɛ kɔni ma ni a bɛ fɔ a ma Mohamed Bachili wa ale yɛrɛ kɔni i ta kɛ kuma ye bururu i b'a ye san 2 yɛrɛ kɔni tɛmɛlen kɔfɛ i b'a ye a bɛ yɔrɔ min na bi a y'a nɛnɛ ka kɔrɔ san 2 tɛmɛlen kɔfɛ min ni a kɔni nana sɔrɔ ayiwa walela tuguni wale min n'o ma kɛ jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni sagoda ko ye o de kɔni kɛra sababu ye ayiwa Aras Bachi a kɔni seginna a ka duba yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'o ye Bamakɔ kasobonba yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye e ko Arasa in a tɛna di tuguni wa bi an bɛ waati min na a ye wale min kɛ a bɛ fɔ o de ma ko simulation d'infraction simulation d'infraction an na tila k'a ɲɛfɔ yaasa malidenw yɛrɛ kɔni na faamuya yɛrɛ kɔni sɔrɔ a la Aras Bachi ni kɔni fasiri a dira indépendant tigilamaw indépendant baarakɛlaw ma kabini tɛnɛndon ye marisi kalo tile 13 ayiwa kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni olu ka lasɔrɔ don ayiwa i b'a ye k'a fɔ o de kɛra sababu ye Aras Bachi a kɔni a y'i yɛrɛ sɔrɔ n'o ye kiiri tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ ayiwa kuma ɲininkaliw olu yɛrɛ kɔni kɛlen bi an bɛ waati min na Aras Bachi ale kɔni y'a sɔrɔ a ka kuma yɛrɛ kɔnɔna la k'a t'a dogo maa si den kelen na k'an ka tiɲɛ fɔ a fɔcogoya la ayiwa ko tiɲɛ a bɛ badenya a b'a a yobo yaba nka a tɛ a tiɲɛ a bɛ ɲɛ bilen a tɛ ɲɛ ci ayiwa ale kɔni ko min ye Sumelu Bubeyi Mayiga ko ala ka saya ala ka wele o ma se Bubeyi Mayiga ma dɛ min ye jamana marabagaw ye olu de kɔni ye Bubeyi k'a faga kan ka fɔ a fɔcogoya la ayiwa ni min ni Aras Bachi yɛrɛ kɔni ye nin fɔ ayiwa a ko nin kɛra diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna min ye Bubeyi a ka tɔndenw olu bɛ wasabulon kɔnɔ maa si den kelen olu ma se ka wele da min b'a to ayiwa a bɛ se ka taa kɛnɛyaso la kɛnɛyaso min a bɛ se ka ayiwa lafiya sɔrɔ cogoya min na bari ka d'a kan a ka avocat olu kɔni ye dɔgɔtɔrɔw olu ka sɛbɛndenw lajɛ k'a lajɛ a ka kan a ka taa min ye yɔrɔ la yɔrɔ min a bɛ se ka furakɛli sɔrɔ cogoya min na a balimaw fo ka taa se a musow ma olu bɛɛ lajɛlen ye weleda jaabi ma kɛ ayiwa hali n'o y'a sɔrɔ asma maaw bɛ wasabulon kɔnɔna la adima olu yɛrɛ kɔni bɛ yen RPM ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ yen nɔ ayiwa olu ma se ka weleda Aras Bachi ko k'ale jigira adima na ayiwa ale min nana ni bɛjɛ jɛmu ye anw fɛ yen ka bɛɛ lajɛlen ka hakɛ k'o lakana ayiwa Bubeyi ka hakɛ o donna ayiwa min ye ngalama la ayiwa olu bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen ɲɛna k'a b'a fɔ a bɛ sigi a kan ni wale min kɔni kelen filɛ nin ye assassinat de ye Bubeyi il a été tué a ka kuma la Aras Bachi ka kuma don nka kuma tɛ nka o min yɛrɛ kɔni kɛra kiiri tigilamɔgɔw olu y'a wele a welelen min kɛra a fɔra ko jalaki y'a sɔrɔ a bɛ fɔ min ma ko simulation d'infraction n'i ye an ka sariya yɛrɛ kɔni kɔnɔna ta k'a lajɛ o de ye ka nkalon da maa la nkalon min n'a ni tiɲɛ yɛrɛ kɔni bɔlen don dalilu yɛrɛ kɔni foyi tɛ e bolo e bɛ maa min mana sɔrɔ a la san kelen fo ka taa se kalo kelen fo ka taa se san 3 kaso ma wari min i b'a sara o de ye 20,000 fo ka taa se 100,000 kɔni ma ayiwa nka min ye Aras Bachi yɛrɛ kɔni ka kiiri ye a bilalen bɛ min ye ka se ka min ye juin kalo ayiwa a kɔni a bɛ ka o yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'a bɛ bɛn juin kalo tile 13 yɛrɛ kɔni ma nka Aras Bachi an ma bɔ o yɔrɔ kelen na a yɛrɛ balimamuso n'o ye Rose la vie chère n'a bɛ fɔ a ma ko association sigida ɲɛta ale maa ɲɛma ale yɛrɛ kɔni ale kɔnna a balimakɛ yɛrɛ kɔni ɲɛ min ye kaso bona walima kiiri tigilamɔgɔ yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ bari ka d'a kan tigitɔgu wa wari mɛ a bɛ fɔ cogo di n tɛ a fɔ cogo dɔn ale yɛrɛ kɔni taar'i sigi nɔ min ye burujalu kuma ye ka se ka o ta k'o ɲɛsin jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ma ayiwa o de kɛra ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ sababu ye min ye ka taa bila piriwini yɛrɛ kɔni na an bɛ waati min na bi an bɛ dugawu kɛ ala ka ayiwa lafiya da ala k'o kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen maa min i kɛnɛ yɛrɛ kɔni tɛ i kɛnɛ tɛ maa min fa ayiwa i tobilen kɔni tɛna mɔgɔ ɲɛ o ye an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma pasiri sɛbɛnna min bɛ tali kɛ Dawuda Sangare ale yɛrɛ kɔni fɛ an ye min bɔ indépendant kɔnɔna la laada fɛnɛ ye anw ka nin sigi ye n'an bɛ bɔ a kɔnɔ an tɛ bɔ fiyewu fo an ka don min ye ayiwa bilasiralikan dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ ka se ka olu kɔni yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen na ayiwa bamananw ka kuma don ko ayiwa kanu mana min fa k'a a ma dufa ayiwa an balimamuso dɔ ka bɛn n'a ye Côte d'Ivoire baara yɛrɛ kɔni ɲuman a b'o la min ye bangi baara ye ayiwa ala kɔni nana lajarabi kamalennin dɔw la kamalennin min ni ale bɛ baara kɛ u ka ville min yɛrɛ kɔni bɛ ko Treichville u bɛ baara kɛ o mairie yɛrɛ kɔni na i b'a ye k'a fɔ muso in ale yɛrɛ ka sara o bɛ t'i jɔ fo 100,000 ɲɔgɔnna si la nka kamalen ka sara o kɔni o ye 20,000 ye o n'a ta o ta ayiwa muso in a kɔni sɔnna ka tugu kamalen kɔ u b'u ka nbɛnja n'u ka ayiwa fɛn bɛɛ lajɛlen na muso yɛrɛ kɔni
kɔni hakili la nka kamalen ale ni ayiwa a ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni wɛrɛ don o de ye sunguru misɛnnin minnu bɛ sigida la ayiwa n'ale dɔ ta ale yɛrɛ kɔni na dɔ bila i b'a ye nin wale muso nana bɔ nin de kalama min kɛ o de ma se ka bɛn ale yɛrɛ kɔni ma nka o waati kelen yɛrɛ kɔni na o b'a sɔrɔ muso a bɛ fɔ min ma ko a ye promotion immobilière a y'o dɔ sɔrɔ min bɛna kɛ sababu ye a na kɛ mobili kelen k'o ɲini olu yɛrɛ kɔni fɛ hali ni o y'a sɔrɔ a saracogo o bɛ muso yɛrɛ de kɔni ma yaasa ka se ka o di ale yɛrɛ kɔni ka kamalen yɛrɛ kɔni ma nka o n'a ta bɛɛ lajɛlen na kamalen fɛnɛ ale bɛ a ka dogo ni a ka dibidibi baaraw olu yɛrɛ kɔni na muso a bɛna bɔ o kalama waati min na a tɔɔrɔ ni a ɲani o de ma kun ale yɛrɛ kɔni fɛ ale ye a ka fɛɛrɛ telima k'o kɛ min ye a bɛ fɔ min ma ko eau de javel o dantɛmɛ kojugu ka se ka o de kɔni kɛ fɛn na fɛn min ni ale yɛrɛ kɔni y'o o de ayiwa ko o kunu walima k'a min o min n'o o minna ale fɛ ayiwa o de kɔni kɛra muso in an balimamuso ale yɛrɛ kɔni sata a sababu yɛrɛ kɔni ye ayiwa ko bamananw ka kuma don ko kanu ye min faga o man don fɔ ala kana an ta kɛ ala kana an ta laban nin bantogo in na an b'a fɔ a k'an bɛn nin waati an b'a fɔ a k'an bɛn comment on appelle a ɲɔgɔnna si ni jɛmukan ayiwa n yɛrɛ ka kuma bilacogo bɛ nin kana n yɛrɛ kamana gan an b'a fɔ wele kanuba bɛɛ lajɛlen an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ayiwa nin y'a ka ladala jɛmukan ye an y'a fɔ jɛmukan in a tɛ san sɔrɔ fiyewu ni aw tɛ bamananw b'a fɔ ten ko minnu yɛrɛ kɔni tɛ san sɔrɔ juru kɔ ayiwa anw fɛnɛ jigi o ye aw ye kɔnɔ jigi o ye yiriba bolo ye ni ye jɛgɛ jigi ye o ye baji ye ayiwa maanifin jigi tɛ se ka kɛ foyi ye maanifin yɛrɛ kɔni ko an y'an jigi kɛ ala ye k'an jigi k'aw bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka segin ka min ye soirée de Bamako Mayimuna Dunbiya fo ka waleɲuman dɔn nin cogoya la Fatumata Tarawele an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn Tɔnɔmagi ale bɛ yan nɔ ani Tani Jane ka bɛɛ lajɛlen fo Sabalikaɲɛ Ture Salif Tarawele Siriki Ture Kalu Ture Umar Ture Aja Ture ani bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an b'a fɔ a k'an bɛn waati wɛrɛ